kumasuli ko dɔ kun bɛ anw ka dugu kɔnɔ yan parce que mɔgɔ dɔ tun bɛ bɔ kuma bɛɛ u bɛ kuma ni Segu tɔgɔ ye u ka image ninnu u tɛ bɔ ni image ɲuman ye. Ne ye Seydina Ousmane Touré ne ye jɛkulu dɔ bɛ yen n'o ye silamɛ jɛkulu tɔn dɔ ye ne y'o porte-parole ye l'union des associations musulmanes de Segu ye an bɛ kɛnɛ mun kan bi o ye Segu sages n'o ye Segu dɔnnibaaw ye ani Segu maakɔrɔbaw ka fara au conseil islamique kan u ye sigiba dɔ kɛ bi sigi mun n'a kɛra ni dugawudon ye ka kɛ Segu ye ka kɛ Mali ye ani ka kɛ Mali n'a kɛrɛfɛ jamana bɛɛ lajɛlen ye ani farafinna ani diɲɛ kɔnɔ. Ne ye Ibrahim Kalilu Fadiga ye union des associations musulmanes a ma ɲɛmaa don ka fara FIMDD kan bi lajɛ hakilila nana ka sanga ni jamana yɛrɛ bɛ lahalaya min na bi jamana yɛrɛ cogoya kama an ye sigili belebeleba kɛ bi Segu diinɛ ɲɛmɔgɔw bɛɛ lajɛlen farala ɲɔgɔn kan ka ni sigi in kɛ Ala barika la bi lajɛ nimisiwasa sɔrɔla la dɛ sabu Segu yan Segu autorité minnu bɛ yen nɔ autorité locale ani autorité minnu bɛ yen nɔ ka jamana mara a bɛɛ tun bɛ kɛnɛ kan bi hali minisiriw tun bɛ kɛnɛ kan yan bi ka taa fara au conseil islamique délégation bɔra Bamakɔ ka na fara Segu au conseil kan ni baara in hokumu kɔnɔna na donc baara in kɛra baara belebeleba de ye parce que n'i y'a jateminɛ bi Mali mako bɛ dugawu la kosɛbɛ wa Mali dɔrɔn tɛ ani anw kɛrɛfɛ jamanaw bɛɛ lajɛlen anw mako bɛ dugawu la mais o fana kɛrɛfɛ kumasuli ko dɔ kun bɛ anw ka dugu kɔnɔ yan parce que mɔgɔ dɔ tun bɛ bɔ kuma bɛɛ u bɛ kuma ni Segu tɔgɔ ye u ka image ninnu u tɛ bɔ ni image ɲuman ye bon danga ko kuma de b'o da Segu sages farala ɲɔgɔn kan bi ka dugawu kɛ donc image wɛrɛ bɛna ye adamadenw fɛ min b'a jira k'a fɔ baara wɛrɛ bɛ Segukaw bolo min tɛ nin ye ka sanga ni a ye gɛlɛya min y'a f'u ye n'o bɛ jamana kɔnɔ mɔgɔw kan k'u ɲɛsin fɛn min ma ta b'i ka bugu la a b'i sigiɲɔgɔn ka bugu la i b'i ta faga ka i sigiɲɔgɔn ta ɲɛɲini ni mɔgɔ min bɛ hɛrɛ fɛ n'a yɛrɛ ye i b'i hɛrɛ kanu ni mɔgɔ wɛrɛ ye Ala kira y'o de ɲini an fɛ mɔgɔ o mɔgɔ e ka ŋaniya ye mɔgɔ si ta kana ɲɛ e yɛrɛ t'a fɛ i ta ka ɲɛ yɛrɛ parce que Ala tɛ adamaden ŋaniya jugu fɛ donc ka sanga ni o ye an y'a ɲini ka nin kɛnɛ in ka se ka ɲɛnɛmaya Segu yan wa Ala y'a ɲɛnɛmaya wa a kɛra wasa belebeleba ye n y'a f'i ɲɛna cogoya min na mɔgɔ si ma to kɔfɛ n'i y'a jateminɛ ni Mali tɔɔrɔla Côte d'Ivoire bɛ tɔɔrɔ Sénégal bɛ tɔɔrɔ Burkina bɛ tɔɔrɔ a bɛɛ bɛ tɔɔrɔ donc degun bɛ Mali kɔnɔ bi degun bɛ Burkina degun bɛ Niger an ye dugawudon in kɛ nin bɛɛ lajɛlen bɛ se ka basigi ni lafiya sɔrɔ cogoya min na pour que gɛlɛya min b'u kan a bɛ se ka wuli minnu fana ni gɛlɛya ma d'u kan i n'a fɔ Côte d'Ivoire Sénégal ani yɔrɔ tɔw Laginɛ ninnu ani yɔrɔ wɛrɛw hali n'a sɔrɔ gɛlɛya dɔ bɛ Laginɛ olu ni tɔw ta fɛnɛ tɛ cogoya kelen kosɛbɛ parce que terrorisme ko gɛlɛya min bɛ anw fɛ yan o tɛ olu fɛnɛ fɛ yen donc ka sanga n'o bɛɛ lajɛlen i n'a ye k'a fɔ Mali mako bɛ dugawu la quoi bon farafinna yɛrɛ de mako bɛ dugawu la parce que ko caman fɛrɛkɛlen don farafinna kɔnɔ bi bon anw yɛrɛ ka jamana fɛnɛ kɔnɔ n'i y'a jateminɛ anw ka kɛlɛ ye kɛlɛ caman de ye minnu faralen bɛ ɲɔgɔn kan ani gɛlɛya caman ka sanga n'o bɛɛ lajɛlen Mali fɛnɛ kun bɛ ko dɔw kan minnu ni maliyɛnw kan ka u ŋaniya kɛ kelen ye bi ka dugawu kɛ ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ ka faran-farali dabila an kan ka ŋaniya kɛ kelen ye mun na bi diɲɛmaa de ko Mali ni diɲɛmaa yɛrɛ ka bɛnkan kɔnɔ ko an ka se ka kalata kɛ san kura min bi ka na sisan awa ne hakili la an ni a cɛ n'a cayara kalo 6 kalo 7 don ni a fɔra o waati kɔnɔna na sikaw bɛ yen k'a fɔ est-ce que o baara ninnu yɛrɛ bɛɛ bɛna se ka sira sɔrɔ wa o tuma na n'o dun ma sira sɔrɔ
i ka da la k'a fɔ an bariko kura bɛna bila Mali kunna Mali tɛ s'a kɔrɔ bilen nin bɛɛ ye hamiko ye mɔgɔw kan ka jɔrɔ fɛn minnu na mɔgɔw kan ka dugawu kɛ fɛn minnu na pour que Ala bɛ se ka nin bɛɛ lajɛlen ta ka bɔ an kunna mais anw fɛnɛ b'a ɲini autoritéw fɛ Ala ka hakili ɲuman d'u ma u ka se ka nin hami minnu bɛ adamadenw na u ka se k'a k'u hami ye n'olu jɔra sisan ko bɛɛ y'a dɔn k'a fɔ diɲɛ bɛɛ y'a dɔn k'a fɔ u ŋaniya ɲɛna baara in na Mali tɛ gɛlɛya foyi sɔrɔ mais ni siga dɔ nana o la saraka t'a la Mali bɛ gɛlɛya sɔrɔ o tuma Ala k'an kisi o gɛlɛya ma nin bɛɛ ye hami ye bi maliden fɛn o fɛn walahi n'i b'i yɛrɛ kalama bi i bɛ hami ni Mali ka siniɲɛsigi ye nin ko ninnu kɔnɔna na ka d'a kan bi hali nin yɔrɔnin na an bɛ yɔrɔ min na i b'a ye k'a fɔ Mali yɔrɔ dɔ bɛ yen nɔ min tigɛlen bɛ ka bɔ Mali fa tɔw la Gao ni Mali fan tɔw ni ɲɔgɔn cɛ sisan problème bɛ yen yen taali problème b'a la Tumutu région problème b'a la problème caman de b'an ka jamana kɔnɔ a bɛɛ tɛ se ka citer donc vraiment malien bɛɛ kelen-kelen kan ka dugawu dɔ kɛ i ka soɲɛ kɔnɔ na min tɛ nin ye k'a jira Ala la nin gɛlɛya bɛ se ka wuli cogoya min na donc n'an sera ka hakili ɲuman sɔrɔ o ko ninnu na a bɛ se ka kɛ bɔda ye an ma sini